Papa, mɔgɔ mana fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ, a bɛɛ y'i garisɛgɛ ye. N'i kɔrɔtɔ la, i b'a ɲini sira jugu fɛ. Jojo, i m'an bilana kɛ tɔ kelen ye. Ne tɛ ka kuma ne ye, o tuma na mun de kɛ? E bɛ k'o fɔ mun fɛ? Komi i sigilen ɲɛ kumunen don. O minɛ tɛ ne ka moto tunu ko kalama. Ne b'a kalama, mais n bɛ dugawu de kɛ. Ala ka moto kura sɔrɔ. Sinɔn a kɛra zon garisɛgɛ kan. Ko zon garisɛgɛ wa? N bɛ n ka moto ko dusukasi la ko zon garisɛgɛ. I m'i ka kow daminɛ tugun. I jɔn ka wuli ka taa fɔ papa ye sisan an ka kɛlɛ. Papa, i tɛ kangari da Fifi ye. N bɛ n ka moto ko dusukasi la. A bɛ n'i jɔ n ma k'o kɛra zon garisɛgɛ ye. N'i ma kuma a fɛ, an bɛ kɛlɛ dɛ. Ne ko, a Fifi tɔgɔ yɛrɛ bɛ min? A bɛ so kɔnɔ. Taa ko ne k'a ka na. Ah, n dennin ka ko. Papa, k'e tun bɛ ka ne wele. Ah, Fifi. E b'a dɔn k'i kɔrɔmuso ka moto sonyɛnen don, a dusu kasilen don. E bɛ tila ka n'i jɔ o ma tuguni k'o kɛra zon garisɛgɛ ye. Fɛn sonyɛnen bɛ se ka kɛ mɔgɔ garisɛgɛ ye cogo di? Papa, ne hakili la ne ma kuma jugu fɔ. A kun kan ka n ɲininka de kun jumɛn de la n ko moto kɛra zon garisɛgɛ ye. Ayiwa, komi ale m'i ɲininka, ne tulo b'e la sa. A fɔ n ye mun na i y'a fɔ. Papa, mɔgɔ mana fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ, a bɛɛ y'i garisɛgɛ ye. N'i kɔrɔtɔ la, i b'a ɲini sira jugu fɛ. Mais n'i ma kɔrɔtɔ, Ala b'a d'i ma sira ɲuman fɛ. Ne y'i ka kuma mɛn, nka n m'a faamuya. I b'a fɛ ka mun de fɔ? Papa, a kun sɛbɛnnen de don ko zon tun bɛ moto sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. A kɔrɔtɔla de, ne y'a ɲini sira jugu fɛ. N'a kun ma kɔrɔtɔ, a kun b'a sɔrɔ sira ɲuman fɛ. Fifi, ne mɛnna den sɔrɔ la, nka min ɲɔgɔnna den sɔrɔ fɔlɔ. Ayi, kuma foyi tɛ ne da bilen. E ka t'i ka ci la. A fɔra k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ segin ka na an ma tuguni.